ye ala bi yafa kɛ u ma mais k'u to tɔɲɔ kɔnɔ k'u bi segin ala ma anw ka baarakɛdenw anw ka maliden minnu dara tunga fɛ u dalen bɛ itali papiye t'u bolo baara t'u bolo tila bɛ kɔgɔjida la espagne u sew n'u bolow tigɛra giraziw fɛ dumuni ɲuman t'u bolo olu bɛ tɔɲɔ min na maaw bi libi u bɛ saya ni balo de cɛ dɔw bi kaso la u yɔrɔ dɔnnen dɛ u k'u bɛɛ lajɛlen labɔ k'u bila n'o ma kɛ ala n'a ka diɲɛ fura k'a ba tayi an sigilen tɛna ni maa min ma da o la i ye kafiri ye ala ka diɲɛ ba n'a ti maa filɛ i ye silamɛ a t'o filɛ a ye nin sariya 40 min fɔ a ko n'o kɛra nin kɛra waati min na saya bɛna cɛya jamakuluw bi bɔ ka dugu wɛrɛ sɛgɛrɛ k'u bɛ dugu min na ko saya cɛyara n'o kɛra ni dugu dɔ in maaw bi taa kunbɛn kungo kɔnɔ u bɛ ɲɔgɔn ɲininka aw n'a mɛn mun na u b'a fɔ anw siranna an ka dugu la maaw bɛɛ bi ka sa ye dɔ ninnu b'a fɔ maaw fana bi ka sa anw fɛ u bi jɛ k'u sigi kungo kɔnɔ yiriw ju la maaw bi halo ta u bɛɛ bi sa ɲɔgɔn fɛ n'o kɛra tuma min na an bi to tile la tile 3 su ti ko tile 3 an bɛ tile dama la ka taa su ti ko bilen n'o tile 3 dafara maaw bi layila da ka ala wele ka dɛsɛ k'u da ka sunɔgɔ ka wuli su ti ko ni su nana ko o la an bi su 3 kɛ su dama la dugu ti jɛ fana an bɛ dibi dɔrɔn na ka taa maaw bi kɛsi ka si ka tile o bɛɛ ye su ye ka taa ni dugu bi jɛ o la dɔrɔn dugu bina jɛ don dɔ tile bi bɔ awa kɔrɔ fɛ tilebilanfan fɛ ni tile bina bɔra tilebi fɛ a b'a kunda kɔrɔnfɛla kan n'a taara kɔrɔn fɛ o ye tuubi bonda tugulen ye n'i ko i bi ala dɔn ala t'i ka ala dɔn minɛ bilen n'i ko i bi seli ala t'i ka seli minɛ bilen o y'i ka seli bonda tugulen ye n'a ye maa min ja i ka tuubi yanni o don cɛ n'o kɛra ala bi diɲɛ to cogo la ten ladiriya bɛna sabati maadi bɛna jigi nabila isa bɛna jigi dugukolo sanfɛ n'o kɛra ni nabila isa jigila ladiriya bɛna tile dugukolo sanfɛ hali sɛgɛ tɛ se ka sɛ ta dugukolo kan waraba tɛ misi minɛ bilen bɛɛ bɛna kɛ danamɔgɔ ye ladiriya bɛ sabati n'o waati sera mɔgɔ min na o kuma i bɛ ala deli san'o waati cɛ ala k'a sɔrɔ an dalen bɛ kaburu kɔnɔ k'a ɲigi da ala ka hinɛ kan n'a waati in kɛra maa o maa ɲɛna i ye ko da don waati dɔ min na se san 400 ni san 30 kɔ an y'o de kɛ an bɛ yɔrɔnin min na sisan diɲɛ ban a tɔ san 600 ye an ka dɔ tigɛ ka bɔ a la mahamadu y'a fɔ cogo min na ko ale mando ɲuman si tɛ k'ale ti san 2000 kɛ kaburu kɔnɔ k'a mando ɲuman si to diɲɛ kɔnɔ yan o waati de surunyana n'a kɛra maa min ɲɛna k'i bi kɛ si ye diɲɛ kɔnɔ yan i ti kɛ si ye diɲɛ kɔnɔ nin ye nin ba waati selen ye Seko Amadu Sidibe Banigo Amadu assalamu alaikum wa rahmatullahi ajuru ka ala la ala ka banaw ba ala ka kɛnɛya kɛ téléphone numéro filɛ 66 57 41 12 79 19 99 41 ala ka don ani kasara cɛ